OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé o y'a yira k'a fɔ san o san a ka ca ni mɔgɔ 500,000 ye minnu ni bɛ to sumaya la. Mɔgɔ 229,000 sumaya banakisɛ bɛ y'olu joli la san o san. Mais mun de bɛ na n'o ye? N'i y'a caman jateminɛ k'a lajɛ a bɛ sɔrɔ adamadenw de fɛ. Ka d'a kan ni adamadenw kɛwale falenna sumaya bɛ se ka tunu ka bɔ hali diɲɛ kɔnɔ. N'i y'a san 15 de ye sumaya ma ne minɛ, mun de y'a to sumaya ma ne minɛ? Walasa i ka se k'o dɔn i k'i jija ka video lajɛ f'a laban na. Ka d'a kan laban na n bɛna gindo bɛɛ lajɛlen fɔ i ye. N bɛna kuma sumaya kan, taamasiyɛn minnu b'a la, kɔlɔlɔ minnu b'a la, ani e bɛ se ka mun kɛ walasa k'i kisi sumaya banakisɛ ma. An ka daminɛ to lajɛli la fo ka taa fɔ a banna. Yan tɛ kuma foyi ka bana kɔ, n bɛ kuma bana kan, bana taamasiyɛnw, bana kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn n'o bɛ se ka sababu ye ka bana jugu lase e ma. Kalo o kalo sibiri fɔlɔ n bɛ spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛn ka kuma bana dɔ kan walasa i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ kɛnɛyako la. O ta bannen fana sibiri o sibiri 21h wagati n bɛ direct kɛ n ka chaîne YouTube kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ cogo min na. Ni ɲininkali b'i fɛ ou bien ni kuma b'i bolo k'a fɔ i ye 21h wagati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n ka chaîne YouTube kan walasa i bɛ se ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ. Ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ, dɔnni fana o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ. Ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré, ne bɛ baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan na n'o ye Hôpital Gabriel Touré. Komi n y'a fɔ a ye cogo min na depuis video daminɛ na, n ko sumaya ye bana ye, bana kɔrɔba don, bana min n'a daminɛna a mɛnna a bɛ san janba bɔ a bɛ diɲɛ kɔnɔ. Sumaya yɛrɛ a yɛrɛ bɔra min? Sumaya sɔrɔla tubabu jamanaw de ka fɔlɔ n'o ye Europe ye, ka bɔ yen nɔ ka taga Amérique n'o bɛ wele États-Unis, ka bɔ yen nɔ ka sɔrɔ ka na farafinna commerce triangulaire senfɛ. A kɛra san 1400 sɔnni Nabila Isa ka na. Ka taa wagati kan fɔ sisan na sumaya bɛ dugukolo in sanfɛ. Médecin militaire dɔw bɛ yen nɔ ni français don n'a bɛ fɔ Alphonse, a tɔgɔ ye Alphonse Lauverand. Algérie o y'a ye k'a fɔ sumaya banakisɛ o bɛ sɔrɔ min fɛ n'o ye falciparum ye, Plasmodium falciparum. O kɛra san 1880. O kɔfɛ ɲininikɛla britannique dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele Ronald Rose, o fana ye k'a fɔ ko sumaya banakisɛ k'a tɛ sɔrɔ foyi fɛ ni sosomuso tɛ. O kɔfɛ san 1955 OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé o y'a laɲini ka sumaya kɛlɛ ka bɔ diɲɛ dugukolo bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Fo sisan Organisation mondiale de la santé n'o ye OMS ye u b'o ko in na hali sisan. Mais o n'a ta bɛɛ sumaya bɛ ka mɔgɔw faga don o don. Komi n y'a fɔ aw ye video daminɛ na cogo min na, sumaya bɛ mɔgɔ 500,000 de faga. A bɛ caya n'o ye kuma dɔw la, a b'o de faga san o san. O ta bannen sumaya a banakisɛ bɛ ye mɔgɔ 2,029,000 de la san o san. San dɔw a bɛ caya ka tɛmɛ o kan, san dɔw fana a bɛ se ka dɔgɔya ka tɛmɛ o kan, mais a bɛ taa o la ka caya. N'i t'a kalama fana ka fɔ sumaya tɛ bana ɲuman ye, halisa sumaya bɛ miniti o miniti ko bɛ tɛmɛ dugukolo in sanfɛ. Denmisɛnnin fitinin dɔ min si tɛ san 5 bɔ, sumaya bɛ k'o sata ye. N'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ sumaya tɛ bana ye, mais o kan ka tulonkɛ bana min na. Nin video in na n bɛna sumaya yɛrɛ ɲɛfɔ i ye. Sumaya yɛrɛ min ye, a bɛ sɔrɔ cogo di? Taamasiyɛn jumɛnw de b'a la? Kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la n'a ma furakɛ joona? E bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi sumaya bana ma? Mais sɔnni k'a daminɛ, n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ, i b'i abonné, i bɛ cloche de notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye, mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ. I bɛ j'aime ta walasa ka n encourager n ka baara la. I bɛ se ka commentaire to yen nɔ. Ni halina b'i fɛ ou bien ni ɲininkali b'i bolo k'a fɔ n ye, n b'i jaabi fana. Sumaya yɛrɛ ye mun de ye? Sumaya ye bana ye min bɛ sɔrɔ banakisɛ fɛ n'an b'a banakisɛ wele parasite. O parasite in ani parasite caman fana tɛ kelen ye. Ka d'a kan parasite min don a bɛ wele Plasmodium. O Plasmodium fana suguya kelen tɛ, a suguya bɛ yen fɔ suguya 5.
suguya 4 o bɛ sɔrɔ adamaden na o tɛ sɔrɔ foyi wɛrɛ la adamaden tɛ. Kelen bɛ yen o bɛ sɔrɔ adamaden na a bɛ sɔrɔ sinji fana na. O plasmodium ma fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye n'o de ka jugu n'a bɛɛ ye n'o de bɛ mɔgɔ faga n'o de ka ko ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye fana n'ale furakɛli fana ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye plasmodium falciparum ye. Plasmodium vivax bɛ yen nɔ, plasmodium ovale, plasmodium malariae, olu 4 olu de bɛ sɔrɔ adamaden na. 5nan o plasmodium knowlesi ale bɛ sɔrɔ adamaden na a bɛ se ka sɔrɔ sinji fana na. I k'a dɔn fana k'a fɔ ko sumaya tɛ bana ye min b'an dɔrɔn fɛ yan nɔ farafinna Mali dɔrɔn na. Sumaya bɛ diɲɛ dugukolo caman na, a bɛ farafinna, a bɛ Europe, a bɛ Amérique. Mais min ta ka ca kosɛbɛ a kɛlen ka dadigi kɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye farafinna ye n'o y'an fɛ yan. A kun ka ca kosɛbɛ mais n bɛna don kumaw la k'o ɲɛfɔ. Ka d'a kan n'i ye sumaya banakisɛ ta k'a lajɛ ani sumaya yɛrɛ a bɛ fagali min kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i y'o ta k'a lajɛ 90 100 sara la o bɛ sɔrɔ farafinna. O b'a yira k'a fɔ anw de bɛ bɛɛ ɲɛ sumaya ko la. A fana a mɔgɔ fagataw ka ca anw de fɛ yan ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. O bɔlen kɔfɛ komi n y'a fɔ a ye cogo min na sumaya a bɛ sɔrɔ banakisɛ min fɛ o banakisɛ in yɛrɛ soso bɛɛ fana tɛ a di adamaden ma. Soso cɛ bɛ yen soso muso bɛ yen mais soso muso dɔrɔn de bɛ se k'a di adamaden ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an b'a wele anophèle. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la soso musoman n'an b'a wele anophèle femelle. Soso musow caman bɛ se k'a bila adamaden na mais soso muso min ka bilata ka ca kosɛbɛ n'o de ka teli sumaya bilali fɛ adamaden na o bɛ wele anophèle gambien. N'i ye soso kɛtɔ k'a bila adamaden fana na i b'a sɔrɔ a y'a ta adamaden wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ de la ka n'a bila mɔgɔ wɛrɛ la a tɛ mɔgɔ min na. Hali ni soso ye kin ka sɔrɔ a banakisɛ in tɛ soso la a tɛ foyi k'i la. O n'a ta o ta sumaya a faamuyalen tɛ an fɛ yan nɔ kosɛbɛ farafinna. Mali fana na nɔ fana i b'a ye k'a fɔ a faamuyalen tɛ halisa. A fɔra telew la a fɔra yɔrɔ caman k'a fɔ ko sumaya tɛ sɔrɔ foyi fɛ ni soso tɛ. O fana soso muso u b'a fɔ ne bɔra k'a fɔ cogo min na. Mais hali bi n'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ ni sumaya bɛ mɔgɔ la mɔgɔ dɔ bɛ se ka yɛlɛma a mɔgɔninfin ɲɔgɔn wɛrɛ fɛ o tɛ se ka kɛ. Walima u b'a fɔ ko n'i ye mangoro dun kojugu ou bien n'i ye tulu dun kojugu ou bien n'a sɔrɔ fɛn timiman n'i bɛ to k'o dun tuma bɛɛ ou bien n'i bɛ sukaro dun tuma bɛɛ ko sumaya bɛ se k'i minɛ ou bien n'i bɛ to k'i ko jisuma la tuma bɛɛ fana ko sumaya bɛ se k'i minɛ. N b'a mɛn mɔgɔw da ka caya kosɛbɛ hali n ka lajɛliw senfɛ mɔgɔ caman b'a fɔ n ye o cogoya de la. O bɛɛ ye ka sɔrɔ mɔgɔw m'a dɔn de u m'a dɔn bana sugu min don. Sinon n'u y'a dɔn k'a fɔ bana sugu min don a b'a to u tɛna miiri ninnu bɛɛ lajɛlen na u bɛ n'o miiri fɛn kelen bɛ se ka s'u ma u b'u kɔlɔsi o la. Walasa i ka se k'a faamuya sumaya yɛrɛ min ye n bɛna cycle n'o ye physiopathologie ye n bɛna cycle n bɛna ɲɛfɔ ye sisan. A bɛ daminɛ cogo min na adamaden fɛ yen fo ka taa ban ani a bɛ daminɛ soso yɛrɛ la cogo min na fo ka taa ban. Sigili de filɛ nin ye adamaden fɛ yen nɔ i b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na soso mana adamaden kin farisogo yɔrɔ o yɔrɔ la a bɛ kɛ cogoya kelen de la. I b'i jija ka sigili lajɛ fo ka taa fɔ a banna i bɛna faamuya fɛn o fɛn bɛ k'e farisogo kɔnɔna na fo ka taa fɔ bana yɛrɛ nana e kɛlɛli daminɛ wagati min na n bɛ n'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i ye sigili in kɔnɔna na. Walasa sumaya k'i minɛ o tɛ se ka kɛ cogo si la fo sosomuso dɔ k'e kin bana bɛ sosomuso min na n'o y'e kin a bɛna bana dɔ de bila i farisogo la n'o bɛ taa joli sira fɛ n'an b'o wele sporozoite. Sporozoite banakisɛ don min ka bon a ka jan dɔɔni n'i y'a lajɛ microscope électronique la. O sporozoite a b'a ɲini ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min na a bɛ se ka caya fana ka fanga sɔrɔ o yɔrɔ in o ye biyɛn ye. A b'a ɲini ka taa biyɛn na komi ne bɛ biyɛn na cogo min na. Mais n'a taara biyɛn na a bɛ yɔrɔ ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kan ka taa yɔrɔ min na n'o ye cellule hépatique ye. N'a nana cellule hépatique la a bɛ bayɛlɛma ka kɛ schizonte ye n'an b'a wele schizonte hépatique. O schizonte hépatique in fana bɛ caya ka fanga sɔrɔ o bɛɛ bɛ kɛ tile 7 kɔnɔna na fo ka taa fɔ tile 7 in fana dafara banabaatɔ tɛ foyi dɔn a yɛrɛ la a t'a dɔn bana b'a la a t'a dɔn foyi. I b'a sɔrɔ a tɛ foyi yɛrɛ dɔn a farisogo la k'a fɔ ko fɛn bɛ k'a tɔɔrɔ. Mais ni tile 7 dafara schizonte ninnu olu bɛna ci ka yɛrɛkɛ joli sira fɛ n'an b'o wele mérézoïte. Mérézoïte ninnu tɛ da o dɔrɔn ma olu b'a ɲini ka taga
globule rouge la olu bɛ na globule rouge la min kama walasa olu fana bɛ se ka fanga sɔrɔ ka adamaden kɛlɛ cogo min na n'u nana globule rouge la olu bɛ bayɛlɛma ka kɛ trophozoite ye trophozoite o bɔra trophée de la trophée ye grec kan ye n'a kɔrɔ ye ka bonya ka caya o trophozoite ale fana bɛ bayɛlɛma ka na kɛ schizonte ye schizonte fana ale bɛ bayɛlɛma kunɲɔgɔn 2 ou kunɲɔgɔn 3 kɔfɛ ka kɛ mérozoite ye o fana bɛ ci ka yɛrɛkɛ jolisiraw fɛ o wagati de banabaatɔ bɛna dɔn k'a fɔ bana bɛ ale la nɛnɛw b'a minɛ fariw bɛ se ka kalaya n'o kɛra o mérozoite o dɔw fana bɛ na globule rouge la tuguni olu b'a ɲini ka na globule rouge la walasa o fana bɛ se ka fanga sɔrɔ ka caya cogo min na ka na kɛ trophozoite ye ka na kɛ schizonte ye i b'a fɔ n fɔra k'a fɔ cogo min na olu de bɛ to adamaden farisogo la walasa sumaya banakisɛ bɛ se ka to cogo min na i farisogo la banabaatɔ farisogo la ka tiɲɛni kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na nka dɔw bɛ yen nɔ olu t'a ɲini ka to adamaden farisogo la olu bɛ a ɲini ka banakisɛ wɛrɛ de labɛn tuguni ni o trophozoite bɛ bayɛlɛma ka kɛ gametocyte ye o gametocyte o bɛ kɛ cɛman ani musoman ye n'an b'a wele gametocyte femelle ani mamelle o gametocyte cɛman ni musoman ye olu fana bɛ to adamaden farisogo la ka soso wɛrɛ ka kini makɔnɔ o la ni soso wɛrɛ nana e kin banakisɛ in fana n'o ye gametocyte ye o bɛ bɔ e farisogo la ka taga soso in na soso in fana ale bɛ to o cogoya la ni banakisɛ in ye n bɛna o ɲɛfɔ ye sisan nka sɔnni k'o f'i ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n bɔra ka fɛn o fɛn f'i ye sisan nɔ o bɛ wele ko cycle asexué n'o bɛ kɛ adamaden dɔrɔn de fɛ yen nɔ ni soso ye adamaden kin a bɛ fɛn fɛn k'i farisogo la n bɔra k'o de fɔ ye sisan nɔ o cycle asexué in a bɛ kɛ cogoya 2 de la n'o ye phase 2 ye n b'a ɲɛfɔ ye bakuruba fɔ la walasa e bɛ se k'a faamuya cogo min na ni soso ye adamaden kin tiɲɛni fɔlɔ min n'o bɛ daminɛ yɔrɔ min na n'o ye phase fɔlɔ ye o bɛ kɛ biyɛn kɔnɔna na n'an b'a fɔ phase hépatique a filanan o bɛ kɛ joli kɔnɔna na n'an b'a wele phase érythrocytaire ninnu fɛn fɛn ni bɔra k'o f'i ye sisan nɔ o bɛ kɛ adamaden dɔrɔn de fɛ yen nɔ nka n bɛna soso yɛrɛ ta n bɛn'o fana ɲɛfɔ walasa i bɛ se k'a faamuya cogo min na komi n y'a fɔ i ye sisan nɔ n ko soso ni ale nana sigi farisogo la gametocyte cɛman ye ani gametocyte musoman ye o min bɛna soso muso la o bɛ to yen nɔ fo kunɲɔgɔn 2 kunɲɔgɔn 2 in kɔnɔna na fɛn caman de bɛ kɛ walasa banakisɛ in o bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na ka na kɛ bana ye n'o ye sporozoite ye o ka se k'e sɔrɔ cogo min na ka sumaya bila e la komi ɲɛ b'a la soso ka cycle la cogo min na n'o ye cycle sexué ye soso ka cycle la gametocyte 2 in an b'olu wele ni a nana soso kɔnɔ waati min na macrogametocyte ani microgametocyte olu 2 olu bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ ka furu ɲɔgɔn ma olu mana fara ɲɔgɔn olu bayɛlɛma ka kɛ zygote ye o zygote in o fana bɛ bayɛlɛma ka kɛ ookinɛti ye ookinɛti in o bɛɛ bɛ kɛ soso muso kɔnɔna na n'a kɛra ookinɛti ye o ye barrière dɔ de traverser ka taa fɔ kɔnɔna na halisa ni ookinɛti in o fana bɛna bayɛlɛma ka kɛ oocyte ye oocyte in bɛ bonya ka caya fo ka fanga sɔrɔ kunɲɔgɔn 2 in kɔnɔna na oocyte in ale fana bɛna ci ka yɛrɛkɛ sosomuso kɔnɔna na yen nɔ ka na kɛ banakisɛ yɛrɛ ye n'an b'o o fana wele sporozoite o sporozoite in ale bɛ taa da glande salivaire la ale bɛ taa i daga sigi yen nɔ fo ka taa fɔ sosomuso o ye mɔgɔ sɔrɔ adamaden dɔ sɔrɔ k'a kin wagati min na ni a ye adamaden fɛn fɛn sɔrɔ k'a kin o wagati la a bɛ se ka sumaya bila i la o wagati in kɔnɔna na i b'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na o ye soso ka yɔrɔ bannen ye donc sosomuso in n'a ye adamaden kin i b'a fɔ n bɔra ka min fana fɔ ye sisan nɔ o kelen de fana bɛ kɛ tuguni fo ka taa fɔ sumaya ye minɛ wagati min na komi n y'a fɔ cogo min na sigili kɔnɔna na n ko ni sumaya banakisɛ n'a sera joli ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka taamasiyɛn dɔw lase i ma o dɔ ye mun ye nɛnɛ bɛ se ka kari la kunkolo bɛ se k'i dimi fɔnɔ nege bɛ se ka da i la e bɛ se ka fɔnɔ fana kɔnɔ bɛ se ka boli ni ninnu taamasiyɛnw y'i la i kan ka se ka yɛrɛ la k'a fɔ a bɔlen b'a fɛ kosɛbɛ k'a fɔ sumaya b'e la
o la i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ ka jolitaw kɛ ka lajɛ n'o y'a sɔrɔ o de b'i la ni ye taamasiyɛn kelen kelen y'i la o kɔrɔ b'a yira k'e ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka d'a kan n'i ma taa dɔgɔtɔrɔso la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ caman lana e ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na o dɔ ye mun ye a bɛ se ka yɛrɛ fanga dɔgɔya a bɛ se ka jeli dɔgɔya a bɛ se ka sukaro dɔgɔya a bɛ se ka joli n'an b'a fɔ nɛrɛ a bɛ se ka bɔ ɲɛ sanfɛ o b'a yira k'a fɔ a bɛ ka dadigi kɛ i biɲɛ fana na n'i ma furakɛ fana a bɛ se ka kɛ sababuya yɛrɛ fana ka e bɔ i hakili kan olu caman o laban ye saya ye walasa ni kɔlɔlɔw kana n'i sɔrɔ depuis a daminɛ n ye taamasiyɛn minnu fɔ n'i y'olu dɔ kɛla kelen y'i la i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa e ka diɲɛlatigɛ ka kisi cogo min na komi n y'a f'i ye depuis video daminɛ na n ko n bɛna gindo fɔ ye gindo min n'o bɛ se k'i kisi sumaya ma n y'a fɔ ye n ko ni san 15 de filɛ sumaya ma ne minɛ ne ka gindo tɛ dɔwɛrɛ ye n bɛ si sange sulen de kɔrɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka kɛ i b'a fɔ vaccin n'a ɲɔgɔnnaw jamana dɔw bɛ yen nɔ olu ye vaccin bɔ Kenya, Ghana, Malawi olu ye vaccin bɔ n'an b'a vaccin wele RTSS o vaccin n'i y'o sɔrɔ ka k'i la o bɛ se k'i kisi fana nka o vaccin o se tɛ bɛɛ ye an ka jamana de kan k'o ta walasa ka dɔ bɔ a sɔngɔ la walasa maliyɛnw bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ mɛ an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ o ma kɛ mɛ e bɛ se ka min kɛ sisan walasa e kana sumaya yɛrɛ sɔrɔ sumaya kana kɛ i sata ye e bɛ se ka min kɛ o ka nɔgɔn bɛɛ bɛ se k'o kɛ ka d'a kan sange sulen a bɛ di mɔgɔw ma fu yɔrɔ dɔw la fana i b'a san hali n'i b'a san a wari tɛ k'a fɔ ko wari caman don n'i bɛ si sange sulen kɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na nafaw caman de b'a la nka an ka video natɔla la n bɛna ɲɛfɔ i ye sange sulen nafa jumɛn de b'a kɔrɔ dali la ani kɔlɔlɔ jumɛn de b'a a la n'i tɛ da a kɔrɔ n bɛ n'o ɲɛfɔ i ye sibiri natɔla ni Ala sɔnna walasa ka kisi sumaya ma wagati bɛɛ lajɛlen na e k'i jija wagati bɛɛ lajɛlen fana na e ka da sange kɔrɔ ka d'a kan sumaya o tɛ mɔgɔ si ta la o tɛ adamaden si ni ye i b'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min na e ka kɛnɛya o ye ne hamina ko fɔlɔ ye foyi tɛ kɛnɛya bɔ i kan bɛn tarata don n bɛna kuma sagasogo kan nafa min b'a la ani kɔlɔlɔ min b'a la n bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ e ye